Ni tagama ma ban bolo fifa o tɛ ban. An ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen. Bakurubaw filɛ. Sarakadi ye dɛmɛ ye min kɛlen don ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔ. Funteni wagati la fuɲɛ sumalen sɔrɔli nafa ka bon kosɛbɛ jango an bɛ sunkalo wagati min na. Sunbagatɔw bɛ ka humidificateur ani ventilo k'o de ɲini walasa k'u fariw suma. Ninnu de ye bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kibaruya walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakuruba kɔnɔ cogo min, sunkalo wagati ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma o ye waleya ye silamɛ bɛɛ kan ka min kɛ ni a se b'i ye. Bamakɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Jikɔrɔni Parakaw fɛ sarakadi ye waleya ye min nafa ka bon kosɛbɛ. Munna nafa bɛ sarakadi la sunkalo waati? Mɔgɔ sugu jumɛn kan ka a sɔrɔ? Umu Kulibali i bɛ ɲinilikanw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Mali la u b'a fɔ ko bolo min b'a di o ka fisa ni bolo min b'a minɛ. N'i y'a di Ala kama Ala b'i sɔn. Ni sunkalo in na ni zanda in bɛ a jɔyɔrɔ sɔrɔ. Sarakadi ale ye silamɛya jɔsen dɔ ye. O jatelen don sisan ka tɛmɛ silamɛya kɔnɔ. A kɛra fɛn ye min bɛ adamadenw tin don ɲɔgɔn na. A jatelen don fara ɲɔgɔnkan wagati fɛ min na maa man kan to kɔ. Bamakɔ faba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la para Jikɔrɔni kɔnɔ karamɔgɔ dɔ ani dutigi dɔ ye ɲɛfɔli kɛ an ye. Sarakati yɛrɛ ye min ye kuranɛ kɔnɔ. A nafa a kan ka di mɔgɔ minnu ma ani kun kelen min bɛ maaw bila ka kɛ. Alakira sallallahu alaihi wasallam a fɛnɛ kumana sarakati k'a ka hadisaw ra. N'a fɔra ko sarakati de ye fɛn ye fɛn min bɛ i b'a bɔ yɛrɛbakun na k'a di Ala ka jɔnw ma. Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn dama dama bɛ yen ko bɛ dafara adamaden si kan. A fɔlɔfɔlɔ o ye sarakati bɔ ye. A filanan o ye jumɛn ye? Sinjitugu dɔw fɛnɛ bɛ dafara adamaden si kan. An y'o fɔ ɲɛna sarakati min bɛ n'a tɛ wajibiya o ye i ye min bɔ i yɛrɛ la. Nka sarakati min bɛ n'a bɛ wajibiya an b'o wele ko jaka. O jaka kɔni o ye jagoya de ye. Ka d'a kan ni Alahu Taala ye nafolo nɔgɔya i ma n'a sɔrɔ nin sababu ma jaka ka kadara ma i b'a bɔ k'a di. O tuma min ma jagoya adamaden bɛ min yɛrɛ bɔ i yɛrɛ la k'a di. I n'a fɔ e taamatɔ la garibu dɔw bɛ yen ko fi sabilila i b'a bɔ i yɛrɛ k'a di mais jagoya de i ka garibu sɔn. Sarakati Ala kɛra ko k'a fitinin sarakati bɛ min ɲɛ adamaden ye k'a bɛ balawu 70 a b'o de ɲɔni ka bɔ adamaden kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ka baara kɛra sarakati bɔ ye Ala kɛra ko n'an ye sarakati bɔ k'Alahu Taala b'an ka sarakatiw lamɔ an ɲɛ i n'a fɔ an ka sodenniw bɛ lamɔ cogo min na. E bɛ fɛn dɔ bamanankan na yɛrɛ ko jɔnni b'a firiya ka taa kunbɛ sini o kɔrɔ de jɔnni b'a diya ka taa kunbɛ lahara. Mais sarakati fɛnɛ bɔcogo b'a la. N'a fɔra ko sarakati ka sarakati bɔ bɔcogoyaw bɛ a la. Sarakati kana dabɔ tɔgɔ ɲini kama. I kana sarakati bɔ yɛrɛ jira kama mɔgɔw k'a fɔ. N'i bɛ sarakati bɔ i b'a bɔ Alahu Taala jati de kama. N'a bɛ bɔ fɛnɛ e ka laɲini tɛ f'a tigi kɛ e barikada. Innama nutimikum liwajhi Illahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ala jɔn minnu fɔ ko anw de yatimɛdenw an d'u ladumuni an de mɔgɔw sɔn mɔgɔ k'an barikada anw b'a dabɔ Alahu Taala le kama. I y'an barikada o anw y'a dabɔ Ala kama. I m'an barikada o an y'a dabɔ Ala kama. Tuma dɔ la Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ko sarakati dɔw bɛ minɛ mais kunnadali bɛ sarakati tiɲɛ. N'a fɔra ko sarakati fɛnɛ i bɛ fɛn min bɔ i yɛrɛ la k'a di a kanu b'i yɛrɛ yɔrɔ la. Mais duloki faralen kɔfɛ e yɛrɛ t'a fɛ tuguni. A disida faralen don kɔ faralen don garibu ne ko fi sabila e tɛna ka ta k'a d'a ma e yɛrɛ b'a dɔn e ka mɔgɔnya dasi t'a la. Sarakati kan ka di mɔgɔ sɛwalama dama dama ma i n'a fɔ Ala yɛrɛ fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ suratu tawba kɔnɔ. Ala ko sarakati kan ka di fantan ma. N'a fɔra ko fantan dɛsɛbaatɔ sarakati kan ka di misikina ma. Sarakati fɛnɛ bɛ di taamaden ma. Maa min bɛ voyage sira fɛ ni dɛsɛ y'a sɔrɔ a ka passe banna a ka surafana banna sarakati kan ka di o ma. Sarakati kan ka di mɔgɔ ma maa min bɛ juru bɛ a la a ye juru ta maa dɛsɛlen a ma juru sara sɔrɔ a corolen don i bɛ se ka sarakati di o ma Ala kama. Sarakati fɛnɛ bɛ di mɔgɔ ma maa min bɛ silamɛ don mais jɔn de don a matigi ko k'a b'a ɲini a kana nin wari dɔ a b'a kan hɔrɔnya sarakati bɛ di o ma ka se k'o kan hɔrɔnya ka b'a ka jɔnya na. Sarakati fɛnɛ bɛ di mɔgɔ dɔ ma
maa min bɛ silamɛya kanu bɛ a la ani silamɛ tɛ i bɛ bonya dɔ ta k'a sɛgɛrɛ pour que silamɛya bɛ se ka kanu bɛ se ka don a la a bɛ se ka don silamɛya kɔnɔ cogo min na sarakati fana bɛ di muso min bɛ yen n'a cɛ fatura hinɛ kama sarakati fana bɛ ta k'a di o ma n'a fɔra ko sarakati o ye maa min bɛ a mɔgɔyada bɛ maa min ye mais ayiwa setigiw dama ka taa di ɲɔgɔn ma o kɔni ɲɔgɔn boloma fara de o tɛ wele ko sarakati. Saraka dili tɛ bila ɲumanya minɛ dɔrɔn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara a tigi si kan k'a lakana ani k'a tigi surunya Ala la. Bon sarakati bɔ nafa a ka ca kosɛbɛ sarakati bɔ nafa ka ca maa n'i ye sarakati bɔra ye a ka ca Ala fɛ Alahu Taala bɛ k'i fɛ Ala ka kira bɛ k'i fɛ maa bɛ sarakati bɔ bon kira yɛrɛ ko maa min bolo sanfɛ bolo o ni duguma bolo sanfɛ bolo ka fisa ni duguma bolo ye o ye jumɛn ye o ye saraka bɔbaw de ye min b'a d'i ma k'a fɔ mɔ e min b'a bila duguma e min b'a minɛ duguma ba ka ca Ala fɛ sanfɛ mɔgɔ de ka fisa ni duguma mɔgɔ ye o y'a fusamandiya dɔ ye bon Ala yɛrɛ kira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam ko la yazilul qadar illa sadaka Ala ye fɛn dɔ sebe foyi t'o wuli fo n'i ye saraka bɔ bon comme n'a fɔ n'an ko an b'a kuma fɔ mɔgɔ bɛna fɔ k'o ye kuma wɛrɛw ye ko n'Ala ye si min d'i ma k'o ti bɔ yen walahi Ala ye si min d'i ma walahi a bɛ bɔ yen ka da min kan saraka de bɛ ko caman bɔ yen o kira ka kuma ye ko la yazilul qadar illa sadaka latigɛ foyi t'o bɔ yen fo n'a kɛra sarakati ye. Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ sarakati ka nafa fɔlɔ fɔ an ɲɛna sarakati ka nafa fɔlɔ o ye jumɛn ye sarakati bɔra yɛrɛ n y'a f'i ɲɛna nka a bɛ dɔ fara adamaden si kan sarakati a bɛ don adamaden ni balawu cɛ o tuma sarakati k'a bɔ nafa belebeleba min b'a la a bɛ don adamaden ni tɔɔrɔko cɛ a bɛ dɔ fara adamaden si kan a b'i koja Ala subhanahu wa ta'ala ye. Sarakati nafa ka bon kosɛbɛ dutigiw bolo ni sunkalo in na a dini ɲumanya ye Ala b'a ɲɔgɔnna sara i ye. Saraka bɔla n'i ma saraka bɔ n k'i bɛ minɛ ka di saraka bɔbaw ma mɔgɔ min n'a ma saraka bɔ nka a bɛ minɛ ka di saraka bɔbaw ma dɛ o kɔni furasi t'o la an b'a fɔ mɔgɔw ye ni Ala ye fɛn d'i ma i ka mɔgɔw sɔn ka i ka saraka bɔ i k'a di mɔgɔw ma n'Ala ye nɛɛma k'i ye Ala ka nɛɛma i k'a di Ala ko sarakati i Ala ye nɛɛma min d'i ma n'i ye nɛɛma kelen di a bɛ komi n'a fɔ ɲɔkisɛ den kelen k'i y'a bila dugukolo kɔrɔ o dugukolo kɔrɔ n'a wulila a tɛ kɛ tinzan ye wa tinzan joli b'o la e den kelen bila dugu ma joli b'o tinzan na o tinzan ka ca dɛ ɔ k'Ala bɛ mɔgɔ de ji di o cogo la ni fɛn b'i bolo n'i y'a di mɔgɔ ma saraka la alhamdulilahi rabbil alamin Ala bɛ o ɲɔgɔnna caman bila nɔ na ɲɔgɔn b'a fɔ ko dutigiw ye n'Ala ye fɛn d'u ma sunu ka bɔ n'a ye k'u ka dudenw yɛrɛ nafa n'a ye fɔlɔ olu ka bɔ a kalama n'olu bɔra a kalama bon kɔfɛ u bɛ se ka bɔ n'a ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka taa ni wari kɔni dir'i ma i ka nafa k'a la a bɛ to b'a ka sala rasul. Ni Ala ka promo kalo belebeleba dɔ ye ka ɲumanya fitinin kɛ Alahu Taala k'a doublé k'a d'i ma a bɛ kɛ nin kalo in kɔnɔna na sarakati n'i y'a bɔ nafa b'a la san wagati bɛɛ mais nin kalo in da bolofa de bɛ a la o tuma an b'a ɲini an balima silamɛw fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na kalo in kɔnɔna na an ka sarakati bɔ an ka ɲɛ don dɛsɛbaatɔw ka sun tigɛ la n'i ye mɔgɔ mɔgɔ sun tigɛ nin kalo in kɔnɔna na Ala kama Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ b'i sun tigɛ alijinɛ kɔnɔ ni hɛrɛw ye an k'an janto la kosɛbɛ o tuma an ka ɲɔgɔn encourager ka sarakati bɔ k'a fɔ ko se tɛ ne ye sarakati tɛ ko n'a fɔ ko e ye nafolobatigi ye o se min b'i ye dɛ o ɲɔgɔnna dɔ kɛ Ala ka jɔn dɔ ye. Ni kalo barikama in kɔnɔ ɲumanya waleya ye nisɔndiyaba ye dɛsɛbagatɔw ma nisɔndiya balo ani dɛmɛ waleyaw yalima bi an de kɛra o kɛbagaw ye an ka di ni an dusukun ye sabula sarakati tɛ foyi bɔ adamaden ka nafolo la a bɛ a labugun de an ka kɛ silamɛ ɲumanw ye an k'an dusukun na kuma. Nin tun ye Umu Kulibali ka sɔrɔlenw ye sunkalo sarakadi kan premier arrondissement Bamako Faba la olu ye fara ɲɔgɔn kan suntigɛ dɔ labɛn marisi kalo tile 12 san 2025 ni a labɛnna Mali horizon 2035 fɛ sigida ɲɛmɔgɔ ka fara sigidalamɔgɔ kan olu tun bɛ suntigɛ kɛnɛ in kan o min tun ye kɛnɛ ye walasa ka hakililaw falen ani baraji ɲini kɛnɛ an bɛ se ka mun dɔn nin kɛnɛ kan Abdulayi Mayiga bɛ walawalali caman kɛ anw ye.
Ka kɛ ni sunkalo barikaman ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Mali Horizon 35 ale ye suntigɛ dɔ labɛn Bamakɔ sigida fɔlɔ la arabadon marisi kalo tile 13 sigida laadalatigiw merilakaw fo ka taa se maa caman ma minnu bɔra sigida yɛrɛw la olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ suntigɛ in kɛnɛ kan. Chers camarades, an ye maaw wele ka na suntigɛ la walasa ka an ka teriya ani an ka jɛɲɔgɔnyaw sinsin. An dalen don Ala la wa an bɛ Ala don an ka fɛn bɛɛ la. Tout simplement parce que Dieu est important pour nous dans tout ce que nous faisons. Suntigɛ in yɛrɛ sen fɛ Mali Horizon 35 y'a ka laɲiniw fɔ maaw ɲɛna jango ni camancɛ fanga in yɛrɛ waati la. M35 ye jɛkulu ye politique tɔn don. Politique tɔn bɛ n'a wulila ka jɔ a yɛrɛ bolo la. A ma mɔgɔ dɛmɛ ni k'i bɛ jamana fɛ a bɛ dɔn i yɛrɛ kɛcogo la fɔlɔ. Jamana dɛmɛ tɛ mɔgɔ deli ye, jamana dɛmɛ tɛ ka t'i bolo ja mɔgɔ ye quoi. MH35 a wulila a yɛrɛ bolo la k'ale bɛ jamana dɛmɛ, jamana fana bɛ se k'a dɔn a ye dolo la mais bi an bɛ don min na ko bi MH35 wulilen don a yɛrɛ bolo la bi u ka laɲini ye jumɛn ye jamana in ka ɲɛta ka jamana in bɔ jɔnya juru la ka jamana in bɔ kumasuli la o ye MH35 ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye ka se bɛɛ lajɛlen ma. Ala yɛrɛ y'o fɔ ale kanuni fɔlɔ o bɛ daminɛ jamana kanu de la maa si tɛ yen k'i bɛ se ka kɛ Ala fɛ n'i t'i faso fɛ donc o hukumu kɔnɔ an bɛ foli di maaw ma k'a fɔ an k'an cɛsiri an ka jamana an k'a baara a bɛ baara cogoya min na o dɔ ye nin ye k'a daminɛ an yɛrɛ ka sigidaw kɔnɔ an ka duw kɔnɔ an ka duguw kɔnɔ n'an y'an cɛsiri o cɛsiriw bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ jamana gɛlɛya bɛɛ ta ka bɔ yen. Nin suntigɛ min labɛnna Bamakɔ sigida fɔlɔ la maa caman ye nisɔndiya n'a ye minnu jigi b'a kan k'a ɲɔgɔn yɛrɛ bɛna labɛn tuguni. Suntigɛ jara sun tigɛra hɛrɛ la an bɛ Ala deli Ala ka san wɛrɛ jira an kɛnɛma na k'a jira an sisigi la bɛɛ lajɛlen ka nin kɛ ni silamɛ bɛɛ lajɛlen nin kɛ o ka fisa kosɛbɛ o ka di an bɛɛ lajɛlen ne nana Salimata Sila de nɔfɛ an bɔra Murabugu. Suntigɛ in kɛra sababu ye Mali Horizon 35 ma k'a ka baara minnu bɛ sen na k'o da maaw tulo kan ani minnu yɛrɛ sera ka kɛ Bamakɔ sigida fɔlɔ la ka maaw kunnafoniya o la. Aujourd'hui, les activités de sensibilisation dans chaque commune. An bɛ labɛnw na walasa ka bilasiraliw kɛ Bamakɔ arrondissement bɛɛ la. Don n'a nataw la an kan ka dɛmɛ don ani balo di dɛsɛbagatɔw fana. Maa minnu bɛ an ka jɛkulu la yan sigida la olu ye musakaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka fɛn yɛrɛw kɛ tuguni. An b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan walasa sigidala mɔgɔw bɛɛ k'a faamuya u jɔyɔrɔ ye min ye faso jɔliko la. Doit se mobiliser au pied du Mali, au pied des autorités maliennes. Pour ma part, je suis aussi immensement ému et heureux. Ne nisɔndiyalen ba de don k'a ye k'a fɔ mouvement Mali Horizon 35 ɲɛmaaya dira ne ma premier arrondissement na. Foli bɛ jɛkulu in maaw bɛɛ ye u ka danaya la. N b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan walasa an ka laɲiniw bɛ sabati cogo min na. Objectif commun, surtout quand on a l'image. Suntigɛ kun dabɔra ka bɛn ani keleya sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ale de kɛra Mali Horizon 35 ka baaraba fɔlɔ ye min labɛnna sunkalo in kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni funteni juguya kojugu ye fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ sumalen lase mɔgɔw ma o sɔrɔli gulolen tɛ fɛntigiya la an fɛ Bamakɔ faaba la o de kosɔn humidificateur ka fara ventilo kan olu ɲinilen don mɔgɔ caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ minnu bɛ sun na walasa ka ko caman dɔn o ko la Nana Kadija ye larawuli dɔ kɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. A kɛra fitinin ye o walima a belebeleba a ka gɛlɛn i ka tɛmɛ butigi la suguba kɔnɔ humidificateur tɛ yɔrɔ min na ɲina i n'a fɔ san tɔw la sunkalo bɛnna ni funteni ye ni o ye wagati ye min ka gɛlɛn maliyɛnw bolo janko sundonnaw bɛɛ b'a laɲini k'i siyɔrɔ lahinɛ yaasa ka nin lahawta funteni in latɛmɛ o de kama maliyɛn caman bɛ ka humidificateur san ni o de kɛra sababu ye ka feerebagaw ka sugu ja. Bon ni wagati na humidificateur sugu ka di bon ka da kan bɛ fitinin na bɛɛ mago b'a la a kumaba fara fitiniw kan bon kumaba se bɛ minnu ye olu b'a san u ka denbayaw kama bon sunkalo yɛrɛ hukumu kɔnɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ mago b'a la u kelen u b'a fitinin san u kelen kama o ka bila u kun yan fan fɛ bon ni wagati na an kɔni bɛ ka fitinin di 1,300
bon a qualité wɛrɛ fɛnɛ bɛ o fɛnɛ ka dɔgɔ an kun b'o di 1600 mais power bag b'o la mais nin wagati ni n'a banna mais arrivage kura bɛ sira la ka na belebeleba mun b'an bolo nin wagati na o ye 20 litres an b'o di 9500 bon fitinin de ka teli kosɛbɛ parce que n'an bɛ wagati min na sisan sunkalo la musaka tɛ bɛɛ bolo o ye fitinin san 1300 k'o ni lahinɛ n'a ye bon grand frère ba yɛrɛ bɛ wuli a bɛ taga Chine donc a yɛrɛ bɛ taga minɛn san k'a charger k'a bila conteneur fɛ ka na n'a ye. Yakuba Kulibali ni ale humidificateur matarafabaga dɔ ye bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye humidificateur nafa kan ani fɛn minnu bɛ yen ni an kan k'an janto olu la. Humidificateur nafa ka bon kojugu parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan yɛrɛ san bɛ cogo min na a nafa bɛ musokɔrɔbaw de kan ani cɛkɔrɔbaw minnu ye an masaw ye minnu kɔrɔla kosɛbɛ parce que an bɛ don min na ko bi clim ka jugu olu ma humidificateur n'i y'a san k'a di u ma a bɛ nafaba de d'u ma a ka to ka hakili t'u la musokɔrɔbaw ni denmisɛnninw olu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ nin fɛn in na bi jamana yɛrɛ kurantigɛ in n'i yɛrɛ ye kurantigɛ in y'i sigi k'a lajɛ kabako de don kuran bɛ ka tigɛ adamadenw tɛ ka lafiya sɔrɔ ventilo jɔyɔrɔ dɔgɔyara dɔɔni mais humidificateur filɛ ni a sumana waati dɔw la a dɔw bɛ c'est automatique min bɛ ne bolo c'est automatique bon rechargeable min bɔlen don sisan olu ye qualité kura wɛrɛw de ne yɛrɛ bɛ a ɲini ka dɔ ɲini o la parce que o bɛ sɔn ka mɔgɔ arranger trop parce que courant bɛ tigɛ n'i y'a recharger k'a bila ni courant taara i b'i ka baara kɛ en tant que ji bɛ baji la foyi tɛ yen. Ni sunkalo in na ni humidificateur b'i ka so o ye damuba ye min na dutigi bɛɛ kan k'a laɲini ka taa ni dɔ ye i ka denbaya la. Nafa min b'a la a tɛ se ka fɔ ka ban parce que ne nakun de don hali mɔgɔ min tɛ fɛ baro la a nafa ka bon ni fɛnkolo ye ka taa ka segin parce que sunkalo in n'i dara nin kɔrɔ est ce que bitigitigi n'i dara kɔrɔ i bɛ se ka feere kɛ wa bi bi in na a jate minɛ kɛ humidificateur de bɛ diɲɛ fan bɛɛ ne yɛrɛ filɛ nin ne nana sanni de kama nin ne bɛna den tan de san awɔ nafa de b'a la o 9500 foyi a tɛ n tɔɔrɔ parce que a bɛ lafiya de b'a la trop a tɛ n tɔɔrɔ a tɛ foyi bɛɛ ta bɛ d'i ma du kɔnɔ a kilim minnu bɛ a la ko wɛrɛ sa an bɛ wagati min na ko bi parce que a tɛ charge ta quoi kilim filɛ nin ne ye kilim k'a la a bɛ charge kɛ kan trop mais e ka humidificateur k'a la i k'i sigi lafiya dan tant que ji b'i kɛrɛfɛ a bɛ courant na i yɛrɛ sigilen bɛ lafiya de la. Ka da nin baara in sɔrɔ n'a nafa kan a gɛlɛya tan tɛ jango a feerebagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni gɛlɛya bɛ nin baara la o bɛ kɛ accessoire feerela minnu bɛ n'u tɛ ka n ka hakilinaw faamuya wa hakili la k'an bɛ ka minɛnw di prix la ko prix ninnu k'an bɛ k'a afficher k'an man d'u ye bon alors que an ka baara in an bɛ a feere an bɛ dɔ sɔrɔ a la an bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ nafa n'a ye parce que an bɛ minɛn ninnu ta ka dɔɔni da ka mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ b'a ta u bɛ dɔɔni da ka o fɛnɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la an b'an yɛrɛ nafa ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ nafa n'a ye quoi fitɛni nali ko jama de bɛ ka girin minɛn kan k'an bɛ dɔ bɔ a prix la tɛ n'a banna dɔrɔn an bɛ dɔ wɛrɛ commande kɛ ka na o. Musa Darabo ni ale ye client ye b'a yira k'a fɔ ko Koyita électronique bɛ nɔgɔya kɛ a ka minɛnw kan a ka client ye. Bon n nana humidificateur de san ma 20 litres bon n nana san walasa n ka taa bila n ka musokɔrɔba ka so kɔnɔ yen walasa ka se ka lafiya di n ka musokɔrɔba ma a kana gɛlɛya sɔrɔ o sun na quoi bon n y'a san 47 500 non o ma ca a sɔngɔ ka nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de bon ne kɔni bɛ se k'a f'u ye u ka na humidificateur san Koyita électronique fɛ bon humidificateur kɔni a sɔngɔ ka nɔgɔ bon ni nana humidificateur san bon ni problème b'a la ni seginna ka na u bɛ se ka falen ka dɔ wɛrɛ d'i ma quoi. Ka da ni funteni nali kan mɔgɔ caman de bɛ ka humidificateur san ka kɛɲɛ n'u se ye o la a feerebagaw bɛ ka tɔnɔ caman sɔrɔ a la ka da sugandili kan nka maa caman bɛ ka girin humidificateur fitinin de kan ka da sɔngɔ ani a nafa kan o hukumu kɔnɔ a feerebagaw ni a sanbagaw bɛɛ bɛ k'i ka nafa sɔrɔ a la. Nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlenw ye funteni na sunkalo wagati. Sunkalo tɛ taa fɛn minnu kɔ n'o dɔ ye tomi ka fara ɲɛmɛku kan u sɔngɔ yɛlɛlen don suguw la k'a sɔrɔ dumunifɛn dɔ sɔngɔ jigilen don n'o dɔ ye pomme de terre ye. O ko in bɛ ɲɛfɔ cogo di? Zenabu Geye ye walawalali kɛ anw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. San o san Bamako dugu kɔnɔ dumunifɛn dɔw ani nafɛn dɔw sɔngɔ bɛ caya sunkalo kalo kɔnɔ nka ɲinɛ fɛn dɔw i n'a fɔ nakɔfɛnw jabaw pomme de terre olu sɔngɔ nɔgɔyara suguw la nka ɲamaku logo fo ka taa se tomi ma olu sɔngɔ gɛlɛyara
Sunkalo kalo kɔnɔ jagokɛlaw ani sannikɛlaw b'a ɲini ka nafɛn caman san ni waati in na nga a bɛ i ko olu sɔrɔli ma nɔgɔ. Bon ɲinandaw Ala barika la a jiginna dɔɔni parce que wari tɛ mɔgɔw bolo. Ala ko tiɲɛ minɛnw jiginna. Bon jaba jiginna, pomme de terre jiginna. Ɲamaku de gɛlɛyara. Ɲamaku ya sisan an b'o ta 240 an b'o feere 260. Bon jaba ni an bɛ nin feere 70. Ni ye 70 ye. Jaba misɛnnin kilo 60, pomme de terre misɛnnin kilo 60. Clients b'u dama kasi. Dɔw yɛrɛ bɛ na u tɛ se k'a san. Wari t'a bɔ. Bon dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn bɛɛ sɛnɛ an fɛ yan nɔ. Ko yala o da kan ka gɛlɛya ta wa? Mais an b'a kɛ cogo di? An b'a détaillé feere. Kilancɛ bɛ feere, kari bɛ feere. Hali ni bɛ 20 na an b'a di ma bɛɛ ni se de don. Ɲamaku filɛ a bɛ kɛ ɲamaku ji ye. Dɔw b'a kɛ dabilenni na, dɔw b'a kɛ mɔni na k'a si. A bɛ kɛ muguji la. A nafa tɛ ban quoi. Dɔw yɛrɛ b'a gansan ɲini. Bɛɛ b'a fɛ ka sanni kɛ walasa ka suntigɛ ɲuman labɛn sugu kɔnɔ. Worikɛ Sidibe ni ale ye nakɔfɛn feerekɛla ye bɛɛ ɲɛfɔli kɛ an ye ɲinɛ sugu kan. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de parce que ɲinan yɛrɛ de n'anw jiginna dɔɔni. N'o tɛ salon a gɛlɛyara kɛtɛ ka tɛmɛ ɲinan kan. Ɲinan kun ka fisa ni salon ta ye. Nanfɛn ninnu filɛ nin ye, dumuni ninnu filɛ nin ye sa a ka di mɔgɔw ye k'a san ka taa dun. Mais tiɲɛ na wari tɛ Mali la. Wari yɛrɛ de tɛ mɔgɔw bolo san. Fɔlɔ hali mun ka daga ye mun ye bi o tɛ se k'o ɲɔgɔn san. Fɔlɔ ni salati in yɛrɛ an kun bɛ na ni tugun 3 tugun 4 ye k'a feere mais san siri kelen a tɛ ban sunkalo in yɛrɛ la. Sanni yɛrɛ de tɛ yen, wari tɛ mɔgɔw bolo. Client yɛrɛ bɛ k'a faamuya k'o tɛ jigin anw na parce que u b'a dɔn minɛn ka gɛlɛn. N'anw taara ta cogoya minɛ ka na an b'a feere o cogoya de la. N'an y'a ta gɛlɛya la a bɛ feere gɛlɛya la. N'an y'a ta nɔgɔya la a bɛ feere nɔgɔya la. Ɲinan yɛrɛ mɔmɛ tamati ma gɛlɛya mais a kɔni gɛlɛyara tile 2 in na de dɔɔni sisan. Logo feerela dɔw i n'a fɔ Marietu Sidibe bɛɛ dafara fɔ an ye ɲina sunkalo ni san tɛmɛnen ta cɛ. Gɛlɛya minnu sɔrɔla a bɛ olu dɔw fɔ an ye. Bon ɲina komi ne ka baara ye logo de feereli ye. Logo misɛyara gɛlɛyara. Et puis ni wagati in na sanni foyi de tɛ yen. Fo k'an yɛrɛ décourager feere la. K'a sababu kɛ fɛnw ka gɛlɛ i b'a ta ka na n'a ye a tɛ san. Fɛn min yɛrɛ bɛ se ka san dɔɔni o dan ye pomme de terre ni jaba ye. Ani légume n'a bɔr'o la fɛn foyi tɛ se ka san. Sunkalo kɔnɔna la an mako bɛ fɛn camanba de la an kan ka logo yɛrɛ ni ɲinan yɛrɛ tɛ san caman na o bɛ san fan yɛrɛ bɛ content. Mais ɲinan ni tiɲɛni yɛrɛ tɛ ka don an kun an tɛ ka fɛn sɔrɔ quoi. K'a sababu kɛ a ka gɛlɛ. E ka nin logo lajɛ a ka misɛn n'a fɔra k'i ka taa logo san 740 ka na n'a ye k'e ka n'a da 6 kɛ mais a dun ka misɛn a bɛ san cogo di. Donc o de degun b'an kan bi fo k'a dama tɛmɛ. Bon sunkalo y'a sɔrɔ a gɛlɛyalen don dɔɔni mais a y'a sɔrɔ a ma gɛlɛya k'a dama tɛmɛ tan. Sunkalo kɔnɔna de la dɔ farala a kan. A kun ka gɛlɛn mais a kun ma gɛlɛya k'a dama tɛmɛ tan tɔ. An kun b'a sɔrɔ yanni sunkalo cɛ 440 na mais sisan 740 ni min nɔgɔyara 7 ni 4. Donc a ma nɔgɔn dɔɔni quoi. Dumunifɛnw ani nafɛn wɛrɛ minnu bɛ feere suguw la olu sɔngɔ hakɛ tɛ kelen ye. O la sannikɛlaw b'a ɲini feerekɛlaw fɛ u ka dɔ bɔ u sɔngɔw la. Légumes ninnu sɔngɔ kɔni olu ka wusa. Pomme de terre ka wusa, jaba ka wusa. Mais jaba tomi ma wusa ne sogo yɛrɛ o tɛ se ka san yɛrɛ. Ne kɔni ka laɲini min ye ni dɔ sera ka fara nasɔngɔ kan a bɛ diya n ye yɛrɛ de walayi. Feerekɛlaw ka jateminɛ k'a dɔn an bɛ sunkalo de la quoi. Nin ye baraji ɲini kalo de ye quoi. U ka fɛnw diminuer un peu o bɛ diya n ye dɛ o bɛ diya n ye yɛrɛ de. Feerekɛlaw fan fɛ olu kɔni bɛ ka wele bila faamaw ma u ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ la minnu nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ. An kɔni bɛ se ka welewelekan kɛ mun ye faamaw k'a lajɛ ka dɔ bɔ fɛnw na. N'u ye dɔ bɔ fɛnw na ka dɔ fara mɔgɔw fana ka sara ni fɛnw kan mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogoya minɛ dɔɔni. N'o tɛ wari yɛrɛ de tɛ mɔgɔw bolo Mali la ɲina walayi. Kɔni bɛ welewelema da kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye u ka hinɛ an na u ka ɲɛ an ma hali bi u ka dɛmɛ dɔn an ye pour que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ dɔɔni. Seli bɛ ka gɛrɛ fɛn bɛɛ gulolen bɛ ɲinini de la. N'a fɔra ko foyi tɛ ka se ka san a ka gɛlɛn an ka denmisɛnninw dahirimɛ sɔrɔ. Donc u k'an dɛmɛ Ala kama an bɛ degun min kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ dɔɔni. Hali ni nafɛn dɔw sɔngɔ ka dɔgɔ dɔw fana sɔngɔ ka gɛlɛn o bɛɛ n'a ta mɔgɔ dɔw bɛ gɛlɛya sɔrɔ tuma dɔw la k'u san. Ni fɛn ninnu sɔngɔ dɔgɔyali bɛ kɛ fura ɲuman ye feerekɛlaw bolo walasa k'u mago ɲɛ ani denbaya ta. Muso cɛsabagatɔ bɛ to kelenabila la u cɛw fatulen kɔfɛ ni o bɛ na ni furukufuruku caman ye. U ka kamanagan yelen tɛ mɔgɔ caman fɛ ka da u ka muɲu kan. Wa u jijalen don walasa k'u yɛrɛ ta ani ka u ka denbaya ta. Koriya Sidibe ye ɲinili dɔ kɛ nin ko in kan. An ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw kan. Filiya ye fɛn ye min dimi ka bon ka tɛmɛ I ka mɔgɔ min yɛrɛ sara. A degun bɛ taa ni sira caman fɛ.
sigida kow, diinɛ kow, ka taa se an ka ladala kow ma. Filiyabagatɔ ka degun tɛ dan a kelen ma, a bɛ se a kɛrɛfɛmɔgɔw fana ma. Ka taa filiya bɛ daminɛ don min na fo ka taa se a laban ma. Min Mali la bɛ daminɛ kalo 4 fo ka taa se tile 10 ma. Veuve, ça fait partie des variables sociologiques. Filiyatɔya bɛ tali kɛ hadamadenya taabolo la. N'i ye maanifin ta, a ka ɲɛnamaya tilalen don tilayɔrɔ 3 ye. A fɔlɔ a ka denmisɛnniya, a ka funankɛniya, a n'a ka balikuya. N'a balikuyara, a dagalen don a ye a ka furu kɛ. Ni muso don, n'a furu ɲɔgɔn fatura, a bɛ fɔ a ma ko muso filiyatɔ. Femme, un veuve, c'est si c'est un homme. Ni y'a san kelen dɔɔnin. Ne fa fara ni y'a san 6. U cɛw ka saya kɔfɛ, ni muso ninnu bɛ ba ni faya jɔyɔrɔ ta, n'a y'a sɔrɔ baara tɛ minnu bolo, u jagoyalen don ka feeremisɛnninw kɛ walasa k'u denw balo. Kuma dɔw la, denmisɛnw ka ekɔli bɛ jɔ ka sababu kɛ sɔrɔko ye. A dɔw ka dɛmɛ sɔrɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ, o bɛɛ ye degun wɛrɛ ye u yɛrɛw ma. Ne ye degun caman ye, baloko ani denw yɛrɛ ka sarako, wariko an'u ka fɛɛrɛmisɛnninw caman. Dépense caman b'a la, i ko denmisɛnninw ka baloko yɔrɔ ani denmisɛnninw ka kalanko yɔrɔ, denw bɛ taa ekɔli la. U bɛɛ bɛ taa ekɔli la. Ko fitinin ninnu, dɔw bɛ 9 la, dɔw bɛ 8 na, dɔw yɛrɛ bɛ primaire, dɔw m'a dun fɔlɔ. Maintenant, il arrive des fois que certaines veuves se trouvent dans des situations. Waati bɛ kɛ muso filiyatɔw ka ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sigidaw kɔnɔna na. Ni o waati sera, sociologue bɛ na ka maaw bilasira ani k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a fɔ ko maaw bɛ furu ɲɔgɔn ma nka maaw tɛ faatu ɲɔgɔn fɛ. Par rapport maintenant au statut. Filiyatɔ ninnu den dɔw jagoyalen don ka kalan bila walasa k'u hakili to u mansaw la. Ka d'a kan, se t'u ye k'u ka denbayaw balo. Ne fa b'a n sanse, ne b'a sema yɛnɛ, ne b'a sema dimi. Ne yɛrɛ bi ne gɛnna kalosara la, ne taara feere la sugu la ka na, ne ma se ka taa wala bi. N sɔrɔ tuma bɛɛ dɛ, tuma kelen de. O ni mɔgɔ bɛna dumuni d'an ma yɛrɛ tuma dɔw la. Tuma bɛɛ ne tɛ taa wala, ne bɛ gɛn kalosara la, ne tɛ taa wala tuma bɛɛ. Ce que moi je peux dire aujourd'hui, c'est que déjà Mali jamana ye cɛkɛda dɔ bila sen kan min b'i janto denmisɛnninw na minnu masa fatura ka b'u kɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ a masa ye finitigilaka de walima ni kasara de kɛra sababu ye a ka fatu. N'a y'a sɔrɔ o ɲɔgɔn de don, jamana bi jɔ ni o maa sugu ninnu ka musaka bɛɛ ye. Nka n'a y'a sɔrɔ o tɛ, sociologue ka baara ye ka musaka ɲini denmisɛnnin kofɔlen ninnu ɲɛna walasa u bɛ se ka balo cogo min na, u ka kalan kɛ ani u ka se ka fini san k'a don. Intervenir par exemple lors d'un incendie, catastrophe naturelle. Denmisɛnnin ka mansa fatoli, o ye degun belebele ye a ma. Tagalen ɲɛfɛ, a bɛ se ka fiɲɛ bila a ka ɲɛnamaya la. O de kama, u makoba bɛ dɛmɛ la. Ayi, an tɛ dɛmɛ sɔrɔ dɛ. Mais n'an ye minnu fɔ, an sigiɲɔgɔn b'an dɛmɛ. N yɛrɛ bangebaga dɔw olu b'an dɛmɛ. N bɛ se ka dɛmɛ min wari ma fɛ ka ɲɛsin ma. N'a kɔni sera k'an dɛmɛ n denw ka kungo kɔni na, tiɲɛ na a kɔni ka di n ye. N b'a ɲini Ala fɛ, ani Ala ka mɔgɔ ɲumanw fɛ, ni min bɛ se k'an dɛmɛ. A y'a dɔgɔmuso banna, u ka denmisɛnninw bɛɛ bɛ n bolo, ka fara n taw fɛnɛ kan. Ne ba kɔni ma ɲɛ, n'u bɛ se k'an dɛmɛ a bɛ diya n ye. N'u bɛ mun sɔrɔ k'a d'an ma dɔrɔn, an kɔni tɛ dumuni sɔrɔ ka dun, n'u bɛ mun sɔrɔ k'a d'an ma dɔrɔn. Cɛsaya bɛ filiyabagatɔ ninnu bila degun caman na, i n'a fɔ musaka sira fɛ walima sigida kɔnɔna na. Farafinna, u caman bɛ yen minnu t'u ka hakɛ sɔrɔ ani u bɛ denw kɛrɛfɛ. Ka d'a kan, an bɛ don min na i ko bi, maaw kan k'u janto filiyabagatɔw la walasa u ka se ka bɔ u ka degun kɔnɔna na. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la. An b'a fɔ k'u k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.